sɔgɔma foli an b'o di an lamɛnbaga cɛ muso denmisɛn ani maakɔrɔ Bamakɔ a n'a lamini Mali kɔnɔ a mana kɛ diɲɛ fan fan ka dɔn k'a fɔ sɔgɔlen bɛ radio Mali la n'o radio fréquence 93.8 kunnafoni a bɛ di maa min fɛ Yusu Kone Yusufa Keriba Samake nɛgɛ kɛrɛfɛ juru Awo Traoré nɛgɛ kanɲɛ 7 ka taa bila kanɲɛ 8 tɛnɛ ne ka taa gosi sibiri kunnafoni a tɛ kɛ basi ye ko hali n'a bɛ dɛsɛ Keriba Yusufa i ni sɔgɔma a b'a ni sɔgɔma kɔni baasi tɛ an bɛ Ala fo ka barika da kosɛbɛ bi alamisadonya in na utu kalo tile 26 san 2000 ani san 21 halisa ko dugubila ka fisa ni ladala wuli min ye kɛnyɛrɛ radio sabanan ye ni o ye siniɲɛsigi ani ɲɛtaga radio ye dan kurankelen radio fréquence 3 93 ani 3 muruburu 8 ko an ye kɛnɛ sɔrɔ ko bɛɛ bisimila Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan siga t'a la radio fréquence 3 Keriba 93.8 kosɛbɛ Keriba kunu san nana Bamakɔ o kɛra maa dɔ n'a ye Mali bɛɛ sɔrɔ sa sanba kɔni nana kunu Keriba a ye fan caman sɔrɔ kosɛbɛ a ma nɔgɔya sa a ye tiɲɛli kɛ yɔrɔ caman na fɛnɛ a ji donna caman kan fiɲɛ in a ye tiɲɛli kɛ fan caman na kosɛbɛ Keriba n bɛ hakili to ni ka limanaw fɛ sabula a ye ne yɛrɛ ba dasi kosɛbɛ kunu Keriba mura ni sɔgɔsɔgɔ ni a wayi kalo k'a fɔ fɛn dɔ fana binna ɲɛ kan kosɛbɛ ɲɛdimi o bɛɛ bɛ na bi n bɛ hakili ɲini kɛ maaw fɛ Keriba Samake fasiliti sɛbɛnw ye min d'a ma a ɲɛ minnu ye an ka jabaraninw sanfɛ kunnafoniw na nasira an yɛrɛ ka wuli ka jɔ kɛla minnu seere yan'an ka maa welelenw bi sɔgɔmada in na Keriba a tɛ kɛ basi ye ko hali n'a bɛ dɛsɛ ni Ala sɔnna a ma Alfuseni Kone n'ale ye sifinnaka ye commune 3 kɔnɔ fo ka taa se Mamadu Kida ingénieur d'aviation civile syndicaliste san kelen transition Keriba an b'a walawala ni Ala sɔnna a ma min ɲana min ma ɲa hakilinaw ye min na sifinnakaw ka côté la o sénégalisiw y'a minɛ cogo di san kelen baara min kɛra jamana in kɔnɔ Keriba an bɛna walawala ni Ala sɔnna a ma san kelen président 2 san kelen premier ministre 2 an ka taaɲɛ don an ka segin kɔ don Keriba a tɛ kɛ basi ye ko hali n'a bɛ ni Ala sɔnna a ma Keriba Samake yan'an ka ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan sa an bɛ dugawu k'an ka jamanaba in ye o kan kan Maliba in Ala ka jamana in sutura amina Ala ka jamana in bɔ a jugu bolo Ala kana Mali in kɛ jugu sago ye koyi amina rabi ni sago jugu sago Ala k'an ka jamana danbe jamana in segin an ma koyi ka segin an ma hɛrɛ ani baden na ka jugu gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ amina rabi ba Awo Traoré e bɛ fiɲɛ bɔ a senkɔrɔ an bɛ taa kana Keriba Samake Isufa n bɛ n bolo bi o bɛ bɛn fasiliti sɛbɛn n bolo ɲɛfɔ sɔgɔmada in na nouvelle libération a ka bi bɔli fasiliti sɛbɛn ma Mohamed Aga Aliyu a ko cogo di Aliyu a y'a yira Keriba a ko min ye k'a dɔn k'a fɔ tile 10 bɔ ɲɔgɔn ko a ka ca n'o ye walima a b'o bɔ bi k'i k'a dɔn k'a fɔ an ka premier ministre Sukɛli Kokala Mayiga ko a ka daga la n'an ko a ma primature Keriba ko lajɛba kɛra yen koyi lajɛba min n'a ma kɔ tigɛ a ma ba tigɛ sabula a kuma ma caya koyi an bɛ jamana in jɔ cogo min ni ko min jar'u la diɲɛ bɛɛ bɛ bɔ kalama kosɛbɛ Keriba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko nin lajɛ kɛra katimini ye koyi dogodogonin dogo Keriba ko fɛn min ye Sukɛli Kokala Mayiga a n'a kɛrɛfɛ maaw collaborateurs ni ayiwa i ka dɔn k'a fɔ gouvernement a maa bɛɛ lajɛlen Keriba k'u ye wele bila i ka dɔn k'a fɔ partenaires ma bailleurs de fonds n'an k'u ma PTF Keriba a ko a kɛra lajɛ min ye ni PTF yɛrɛ n'u kun presselen don a kɔrɔ koyi sabula Keriba Samake a ko Sukɛli kuma daminɛ la a m'a bila daga girinda la koyi ne y'aw wele Mali gouvernement ani ne yɛrɛ ko aw ka lajɛ sa anw ye nafoloba kule fɔ jamanadenw ye koyi élection k'a bɛ kɛ n'o ye wa a bɛ sɔrɔ cogo min an ka jɛ k'o ɲini ɲɔgɔn fɛ Keriba a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Sukɛli ka kuma ayiwa i ka dɔn k'a fɔ min ye PTF ye Keriba ko a bɛɛ lajɛlen ka représentant tun bɛ yen maa o maa n'ale bɛ jamana in dɛmɛ ko bɛ mɔgɔ jamana in kɔnɔ k'a se dugu wɛrɛw ma Keriba ko bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ ka bɔ yen Keriba k'i ka dɔn k'a fɔ min ye PTF ye u ka cɛba ale ye kuma ta koyi kuma lasela a ko min ye premier ministre ye Sukɛli Kokala Mayiga y'an bonya a diyara an ye koyi ko tɛ kɛ jamana in kɔnɔ n'i ma anw wele o kɔrɔ de ko mugu bon ko ni anw ye
ye mugu bɛ anw de kun nka mugu min bɛ anw kun n'o ye nafolo mugu ye sokɛli a t'i cɛ k'a fili ko ye sokɛli ko kala Mayiga ne ko e ɲinɛna wa e ka jamana in kɔnɔ yan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nafolo mugu a dira aw ma kɔrɔlen koyi a caman sokɛli ko kala Mayiga o maaw dun ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ olu inquiételen tɛ bi u jɔrɔlen tɛ ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ tɔɔrɔ t'u nɔfɛ sokɛli ko kala Mayiga kelen an bɛ le fɔ yan tant que ninnu bɛ jamana in kɔnɔ u tɛ nɔ minɛ maa si tɛ se ka Mali la o kɔni a ka gɛlɛn kosɛbɛ Fadeli Sɛbɛn ko Isufa a ko min ye sokɛli ko kala Mayiga ye a ko e ka dɔn k'a fɔ bi awa ni e tɛ tɔfɔ kɛ e tɛ maa dɔn an yɛrɛ b'a f'i ɲɛna k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ min ye généraux 5 bɔɲɔgɔnko ye ka taa se ayiwa minisiri kɔrɔ 6 bɔɲɔgɔnko ma ka taa se El Hadji Ibrahima Boubacar Keïta ka régime kɔrɔ awa a dirigeant a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo ka taa se a denkɛ Karim Keïta le fiston national ani Buba a balimakɛ Keriba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko an b'o lisi f'i ɲɛna koyi lisi kunkurunin na k'a fɔ olu ma i ka dɔn k'a fɔ nin makofɔta ninnu sokɛli ko kala Mayiga k'u ye jamana nafolo talaki ko ye nafolo talakili yɛrɛ tɛ koyi Keriba Samake min ye blanchiment d'argent ye a k'u sen b'o la koyi sabula société fictive b'u bolo Keriba société écran Keriba ko o ka ca ninnu ma ninnu bolo koyi jamana in kɔnɔ ka nafolo k'a sama ka bɔ ka taa n'a ye wa i ka dɔn ko kɔkɔ jamana kan a ko bi Mali nafolo a ko min bɛ ayiwa Laji ka régime nɔ la min bɛ kɔkan jamana kan Keriba ko ka ca kojugu sokɛli ko kala Mayiga mun bɛ e bila nafolo ɲini na nafoloba in ba aw kun Keriba sokɛli ko kala Mayiga a ko min ye nin nafolo ninnu ye a ko sira sugu bɛ yen koyi min b'a to Mali bolo bɛ da kan k'a sama ka don jamana kɔnɔ Keriba an m'a ye kɔsa in na o kɔni Guinée équatoriale a président denkɛ a ka nafolo bɛɛ ma saisi France kosɛbɛ ala k'a fɔ k'u b'a di jamana ma tant que fa kɔni bɛ yen nafolo in tɛ sigi o kɔni fɛn dɔ ka bila kosɛbɛ n'o kɔni cɛ y'a kɛ fa bɛ fanga la den ye nafolo fɛn fɛn traki ka taa France tɛgɛ da la u tɛgɛ da bɛɛ kan a bɛɛ identifiera kosɛbɛ villa baw étage ba minnu bɛ yen a bɛɛ identifiera n'a ɲɔgɔnna camanba de bɛ yen Mali yɛrɛ kun kan koyi PTF de ye nin fɔ sokɛ minnu kan k'a dɛmɛ ka nafolo in labɔ ka baara kɛ n'a ye olu de y'a fɔ a ɲɛna i mago bɛ nafolo min na ka élection kɛ a bɛ jamana in yɛrɛ kɔnɔ walasa a bɛ se ka bɔ a tɔw kalama PTF ye mun fɔ a ɲɛna a ka sɔnni sigi o kan bani o n'a ɲɔgɔnna camanba de bɛ faso in kɔnɔ Keriba ma tila o PTF ko a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ sokɛli ko kala Mayiga nin ɲɔgɔnna ayiwa i ka dɔn k'a fɔ an y'a fɔ Mutari Wali ye koyi sabula a fana y'i ma don an na nin kuma kelen na nin fɔra a ɲɛna bi ɲininkali bɛ mun de kan jɔnni de bɛ ka ninnu bali bi ka se k'i bolo da ninnu kan k'i ka dɔn k'a fɔ min ye golo masilen saba minnu ni fanga b'u bolo bi Seriba ko siga si t'a la koyi k'i ka dɔn k'a fɔ ko olu caman bɛ yen u ni fanga kɔrɔ u tun tɔrɔkɔlen don ɲɔgɔn na kosɛbɛ koyi affaire si tɛ fanga kɔrɔ kɔnɔ u tɛ min kalama fanga bɛ minnu yɛrɛ bolo bi kɔnɔ Asimi n'a nɔfɛmaw affaire si tɛ jamana in kɔnɔ a k'u tɛ min kalama u ni fanga kɔrɔ u tɔrɔkɔlen don ɲɔgɔn na kojugu Keriba Samake Fadeli Sɛbɛn ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ walima i ka dɔn k'a fɔ maa de bɛ k'u bali wa walima i ka dɔn k'a fɔ CNSP a maakɔrɔw les anciens dirigeants de CNSP olu de sen bɛ nin kan wa sabula a kuma a ko sokɛli k'a ma se ka jaabi ɲuman di ayiwa i ka dɔn k'a fɔ PTF ma koyi a ko k'a bɛ kɔsegin boli da k'i ka dɔn k'a fɔ kuma tɛmɛna ni a ka président yɛrɛ cɛ koyi min ye nin ko ye a ko nin tɛ ko kura ye koyi sabula Bandawo a n'a ka premier ministre olu tangira nin na ɲɛnabɔ koyi olu ninnu y'a fɔ an ye yan k'u bɛ k'u bali ka baara kɛ kosɛbɛ sɔrɔsiw m'o fɔ k'u bɛ k'u bali ka baara kɛ jaa olu de bɛ ka maaw bali ka baara kɛ kosɛbɛ nin t'o ye sa wa o kɔni PTF Keriba k'u ma bila dagakili la koyi sokɛli ko kala Mayiga ayiwa ko nin nafolo mugu ayiwa anw tɛ se k'a di nin waati in na koyi sabula minnu bɛ ayiwa kɛnɛ kan ni nafolo in b'u kun u tɛ inquiété la u t'i jɔrɔ la ayiwa u b'u ka taa ni ka segin na Mali kelen in kɔnɔ ka Mali yɛrɛ kɔfɛla bɛɛ bila u bɛ taa diɲɛ yɔrɔ min ka d'u ye ka segin foyi t'u la u tɛ jɔrɔ u tɛ siran ayi kuma nafolo a tɛ se ka d'aw ma cogo la koyi a ko min ye sokɛli ko kala Mayiga sa a ko ale bɛ kɔsegin beli la ni ka taa ɲɛfɔ
ko aywa nyeforo la nyeforo te joro koy asimi ko ta anan november ay sira di an koy anga ni mbara anga ka keto la so hakili be na folo mina ko election ke pete bu ko katedi on no duma déjà kiriba akosika tala koy anga dala kafo ko ni asimi ko ta anan november no ex CNSP kosika shita la kwe ako ni olu fera kwe sabula don la fara transition ka fasiri anya samani ka bo nouvelle libération gono akabi bole Mohamed Ag Aliou anga foli baye angita isufa indépendant akabi bole me keriba bolo koroya minye faso yere geliamba kono bi minye anga balo ye olu geliali okum kon laye lajeba o dogodale no bi koy ni ala sonama Sokal Kukala Moiga, aka chakero da, ay obe fabi ko da kono nyi. Ka sababu ke jekulu mini obe wuli ko Front Populaire contre la vie chère. O jekulu mini ale sikreno ka geleya ko kele maliba in kono ya. Olu kele no ka laje ba bolo da bi nuba wuli laje wuli nazarakana ko meeting avec bi sokona ina avec premier ministre ale yere ka barakero dala ko yi. O ni barani labembagaw olu koni wulle no ko joko yi. Ko minye balo ye ou be ka geleya yere de kosɛbɛ olu fɛnɛ sigilen tɛna se ka to ten n'a ma ɲɛ ko olu sigira fasodenw tɔgɔ la fasodenw bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ suko ni dugusajɛ ni min tɛ ka farafɛnw sɔngɔ kan o tɛ ka bɔ a la a ko olu kɔni u bɛna wuli k'u ɲɛsin primature ma bi ka kangari k'o da Sokal Kukala Mayiga a n'a ka jama ye o la sa n'o fɔra sa jamana yɛrɛ marabagaw sa ko u n'u tulo ma jɔ nin ko la ka sababu kɛ nin ko in b'an bɛɛ kun kan ko ye isufa fantanw sɛgɛnnen don jamana in kɔnɔ don min na i ko bi a fɛn si o sɔgɔ tɛ ka jigin a bɛɛ de bɛ ka yɛlɛ i janko balo malo kaba ɲɔ soko sukaro nɔnɔ fo ka taa se fɛn caman wɛrɛw ma isufa nin bɛɛ de bɛ ka gɛlɛya o fasodenw yɛrɛ ta kɛra a kɛra i n'a fɔ ɲɔgɔn tajuru sara de ko ye ni nin y'a ta gɛlɛya yan fɛ nin fɛnɛ b'a ta gɛlɛya yan fɛ o de ɲɔ ɲalen don fasoba in kɔnɔ n'a ma ɲɛ ko o bɛ senna olu kɔni wulila sa ko bɛ nin lajɛba in k'a bolo da n'o tɛ juin kalo tɛmɛnen isufa u ye wulikajɔw kɛ ko fo ka sɔngɔw jigin da tura dɔw la da ma tu dɔw la nka an bɛ don min na i ko bi da sera nin fɛn fɛn ma bi isufa ninnu bɛɛ lajɛlen sɔngɔ yɛlɛnen don koyi wulikajɔ nin de y'o kɛlen bi sa ka u bɛna bolo da bi ka ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma u fɛnɛ k'a lajɛ fantanw sɛgɛnnen don dugu ma fasiri an y'a bɔ indépendant a ka bi bɔlen kɔnɔ Keliba Samake Isufa babu ɲana ko Keliba an bɛ to nouvelle libération kɔnɔ o bɛ bɛn a ka bi bɔli fasiri sɛbɛnba la rédaction a y'a ta k'a da ko ye a ko min ye i ka dɔn ka fɔ Karimu Keita n'o ye ayiwa Elhaji Ibrahima Boubacar Keita denkɛ ye Keliba ko bi ko siga si t'a la bi Karimu Keita a ye Côte d'Ivoire bila an y'a suda yan an y'a suda yan dɛ parce que lisema ko a ko a b'a yɛrɛ ɲininka bi mandat d'arrêt international kɔrɔ jumɛn b'a la nafa jumɛn b'a la surtout anw ka farafinna bun kan koyi Keriba a ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ koyi mandat a delila ka da min ye i k'a dɔn k'a fɔ banbagaci wale maaw ye Mali in kɔnɔ yan Keriba ko foyi ma bɔ a la bi mandat d'arrêt international n'ale dalen bɛ Elhaji Ibrahima Boubacar Keita denkɛ Karimu Keita nɔfɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye Karimu Keita ye ni waati la n'a kun kunnafoni bɛ Côte d'Ivoire jamana kan a ko bi siga si t'a la fasiri o y'a sɔrɔ danzɛnɛmana ko ye Karimu a ye Côte d'Ivoire jamana bila a ko a toli nɔnkuma min Keliba Samake a ko o de Émirats Arabes Unis ye ko ye Keliba a ka nafoloba dɛgɛw i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ Émirats Arabes Unis fɛ wa a fa ka taga ni ka segin k'u ka ca Émirats Arabes Unis a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Karimu ko kan min b'a ni Émirats Arabes Unis cɛ Keliba ko o ma dogo maa si la koyi a fa ni olu ka jɛ k'a ma dogo maa la Keliba Samake parce que deuxièmement ko a ko mun b'a yira bi k'a fɔ Karimu min ni mandat d'arrêt b'a kɔ awa a sera ka Émirats lasɔrɔ cogo ji ko complicité t'a la wa yala janfa tɛ jamana in kan wa ka kumabaw fɔ ka kobaw kɛ kala dogo ni dogo la Keliba o bɛ nin baara sugu kɛ koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye Karimu ka tali ye ko siga si t'a la koyi Émirats Arabes Unis Keliba k'u ye avion
privé de bla avion spécial kana afa kumbe koy waka aka visiter wati sera fa ko sigasi tala est-ce que Abidjan est-ce que kateme yen fɛ awɔ kosɛbɛ awɔ a ko ni y'a ta k'a lajɛ Laji Ibrahima Malick Keita a ka avion a tununa Côte d'Ivoire koyi Keriba o tɛ se ka kɛ abada ne an ka bolo an t'a kalama o kɔni autorité malien u b'a kalama autorité ivoirienne Côte d'Ivoire b'a kalama nin ye janfa de ye kosɛbɛ Isufa awɔ a ko ni y'a ta k'a lajɛ a ko Laji a y'i nɔgɔma avion kɔnɔ ka denkɛ 3 ka don a bolo koyi n'an ka taa n den Emira a n'olu ka di koyi kosɛbɛ u t'i bila u t'i janfa manda a ko Laji y'a dɔn a mɛnna a ko nin manda ko bɛ labɛnna a ka dɔn k'a fɔ a yɛrɛ ma sɔn ɲɛmɔgɔw fo ka taa se an ka autoritéw ma sigasi t'a la koyi Keriba a ko olu de ye nin fɔ Laji ye a fɔ Karimu a ɲamatulukɔrɔ koyi sabula min ye manda ye ma jigin la Côte d'Ivoire kosɛbɛ n'a ma sɔrɔ yen sa Emira est-ce que relation b'an n'olu cɛ k'an ka mɔgɔ bɛ se ka minɛ ka na wa o ka ɲininkali kan ka kɛ o ɲininkali kan ka kɛ kosɛbɛ u b'o kɛ walayi awa Keriba parce que les événements ko k'an kana ɲɔgɔn dɛgɛ ko ye Karimu Keita a ti Côte d'Ivoire ayi a kɔni a tɛ yen o a sudara a mɛnna o kosɛbɛ an y'a sɔrɔ ni ka bɔ nouvelle libération kɔnɔ a ka bi bɔ kosɛbɛ Baki kunkan ko Isufa minnu ni olu minɛna yuruku la min ye ka sijɛw ko olu ko o fili fiɲɛ fɛ walasa cɛbɔw olu ka se k'o sɔrɔ ka Baki k'a kɛ n'a ma kɛ n'u yɛrɛ ka dɔnniya ye Isufa foli ale bɛ di brigade d'investigation judiciaire ma olu polisilakaw Isufa u ka wele o sera an balimakɛ dɔ ma min tɔgɔ ye ko Birima Koyita ale ye nangaraba ye bɔlɔlɔ sanfɛ Birima Koyita a kɛlen don ka a hakili juru carilen don bɔlɔlɔ a wocɛw fɛ koyi Isufa nka a tora nin munumunu na sa a ka baaraw kɔnɔna la ka baara kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ min ye u ka sijɛw ye ko olu bɔ wo la k'o di maaw ma walasa u bɛ se ka baara kɛ ni o ye Birima Koyita ale bɛ bɔ Bangɔni Janginɛbugu de la commune 1 kɔnɔ kɔni Bamakɔ yan min ye polisiw lakaw ye sa olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko an balimakɛ u y'a minɛ u sɔmina la kabini Facebook sanfɛ u sɔmina a la sa u ye a lajɛ k'a ye k'a fɔ ko a ka compte dɔ bɛ yen nɔ compte min ni ale tɔgɔ ko Temple de l'éducation o compte in o b'a bolo wa o kelen t'a bolo koyi compte 4 wɛrɛ b'a bolo WhatsApp sanfɛ o compte in o sigilen don jɛkulu tɔgɔ la jɛkulu n'u b'a wele ko EFMTC de Kaye mana bɔ jɛkulu wɛrɛ bɛ yen n'u b'a wele ko Synergie des syndicats des enseignants jɛkulu wɛrɛ fana bɛ yen n'u b'a wele ko Syndicat libre des enseignants des écoles privées du Mali jɛkulu laban o de ye ko réseau de permutation 1 Isufa kamalen a bɛ baara kɛ nin bɛɛ kan wa ni nin bɛɛ ɲɛmɔgɔw ye gindow de b'ale bolo ale y'i to nin baara ninnu kɔnɔna la sa Baki kɔnɔna na ka bɔ ni maaw gindow ye ka bɔ ni sijɛw ye k'o di maaw ma o kɔni polisilakaw n'o ye brigade d'investigation judiciaire maaw ye olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka fɛsɛfɛsɛliw kɛ k'a ye k'a fɔ ko nin cɛ in a bɛ ka nin baara in kɛ fo ka taa u tɛgɛ da Birima Koyita ale yɛrɛ kan o kɛlen k'u tɛgɛ da kan sa a y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko kunnafoni minnu filɛ ka fɔ ale kan nin ko tiɲɛ don ale y'a baaraw kɛ wa ale de ye sijɛw ka cari ka taa yɔrɔ caman mɔgɔ caman ka bɔ a kalama a ye gindo caman bɔrɔtɔ nka ale ka nin gindo in ale y'a baara kɛ ni maa minnu ye ale jukɔrɔma dondon ka nin baara in kɛ o ye syndicat des enseignants visés o tɛ enseignant minnu ni olu bɛ nisɔngoya la bi sa wa Isufa a y'a da se u ma koyi u b'a da firu da la dɛ a kɔni a b'u bolo yen fɛsɛfɛsɛ tɔ n'an bɔr'o kalama siɲɛ wɛrɛ an n'u da fasodenw tulo kan